Anw de bɛ k'u lafili fadugu kɔnɔ jikan tɛ bɔ Mali an da la kan de bɛ k'u lafili gamɛ jɔ i dɔrɔn ni k'i kɔn ka di juguya kɛlɛ o dɛsɛra min ka di y'o kɛ ɲɔgɔn nɛgɛ fali sen ka b'u la a ma se ne Jack Eh, monsieur. Jack ya kɛlɛ Wallahi monsieur a filɛ nin ye dɛ nin bɛɛ kɛlɛ de nɔ ye n ye kangari da kɛlɛ n ka kan bila n bɛ taa n ka kalanyɔrɔ la kɛlɛ ko k'an ka taa ba ka tamati foro la monsieur. Jack Oui. Ko kɛlɛ kɛ min fɔ Kɛlɛ kɛ Maimuna denmuso ni kɛlɛ. e cɛ Jack ye ne sɛgɛn sigida in kɔnɔna na dɛ. Eh Allah monsieur yafa n ma sa. Ka Yafa n ma. Bin ni n y'a yafa i ye Jack Jack e ye tɔɔrɔ min da ne kan ni n yafara Ala i tulo b'a la ni n yafara Jack ma ni n yafara Ala dɔrɔn ko dɔ kɛ. Monsieur N ça va. tɛ yafa i ma. Monsieur i tɛ yafa n ma. N tɛ yafa i ma Jack. I tɛ yafa. N tɛ yafa bi n tɛ yafa sini. Ok. N'i ma yafa Ala b'a yafa san mana na. A bɛ ah. T tɛ taa M o ye moto ye o kɔrɔ ko kanu tɛ taa moto kɔ. Zoom Plus o ɲɛmaaba don donc ne ye adjoint ye donc nin fana ye ɲɛma dɔ ye donc n'o bɛ Zoom Plus la mais Kayiba Musique ye mun ye Kayiba Musique ye seko ani dɔnko sira baara développer a n'a valorisation kɛcogo de don bɔlɔlɔ sanfɛ k'an ka artistes bila donc yeelen na minnu bɛ yeelen na fana ka dɔ fara u ka yeelen kan. La a y'a kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni Burukina ye. Cɛw tɔ ye balontan ye sa Ni dɛ. san pɛrɛn cɛ. Kalabu ɲama nin ja ta. N den ma a foroko filɛ nin ye n y'a san 40 dɔrɔn de o ye 5 segin. Ne b'a dɔn e y'a san 40 dɔrɔn i bɛna taa mobaliden faga n'o ye. Kalabu a kɛ Ala kama kana taa ni nin ye. N y'a mɛn. E bɛ taa ni nin ye mun kelen de kama? A banna o n'i ye ne ladi dɔrɔn ne b'a faamuya. E ma den kelen sɔrɔ fɔlɔ kuma tɛ den filanan ma e bɛ t'i jɔ k'e bɛ taa furancɛ don i denw ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛ ka n ka avenir de dilan. A bɛ ne faga diɲɛ kɔnɔ koyi. Kalabu a to fɔlɔ ni kɔɲɔso jara ni kɔɲɔso bɛɛ bɔra waati min na. Olu kɛyɔrɔ tɛ yan ye. Ɔ a banna. Ne tun t'o dɔn. Ɔ i bɛ ɲininkali de kɛ o de ka ɲi. N y'a faamu c'est compris. Aa Kalabu i b'a kalama dɛ. Furu filɛ nin ye furu ko ka gɛlɛn dɛ Kalabu. A ka gɛlɛn dɛ. Furu ko ma nɔgɔ hali dɔɔni. Dɔ ko k'a bɛ siri fo Larusi la. Ee Kalabu o ka dɔgɔ a ko la. A bɛ yɛlɛ fo Uzubi janjan. Walayi. Vraiment o ma nɔgɔn. Mais n bɛ min f'i ye furuso kɔnɔna la furu bonya. Furu tɛ duloki danba ye ko n'i sɛgɛnna a kɔrɔ k'i b'a bɔ ka. Non o ma ɲi o ma ɲi. Ko ka di sa. Ko muso n'a donna ko fo kɔnɔboli sɛ de ka. I b'a fɛ ka buru kɛ kala fila ye ka kelen bila n yɛrɛ ye daraka la. Kalabu n'o bɛ kɛ sanpɛrɛn kan faga e mun den O tuma e fasigi. muso don wa ne muso don. A ne e muso de don kɛ. E t'a kalama ko kɔnɔboli sɛ dabɔlen don musow dɔrɔn de kama. Sogo jumɛn. Npogotigininw kɛ. Ɔ an bɛɛ npogotigiya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛ. Kalabu i npogotigiya tɛ dɛ i cɛkɔrɔbatɔya de bɛ taa e ye mun den fasugu ye de. Jeliba. I ta i bɛ seri de min seri dabɔlen don cɛw de kama. Wari di jeliba ma n'a ye n dɔgɔya dɔrɔn n bɛ don a la. Moi j'ai pas le temps hein. I comporte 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 maraka ɲɛkɔrɔ. N'i bɛ maraka fɛ démarche kɛ sa. Aha. N'i bɛ maraka fɛ i bɛ suruni ko la. Hakɛ to hakɛ to hakɛ to hɛ hɛ hɛ. Na e bɛ mun ɲini e na ko n bɛ segin ani miliyari 10 de nana. Wayi a tun kunkolo bɛ baara kɛ a ye miliyari 10 ta k'a d'a muso ma ko Fanta ko miliyari 10 filɛ ko n'a suɲɛ jamana kɛsi de la muso ko k'an ka taa bila banki la cɛ ko non k'an ka dingɛ sɛnɛ du kɔnɔ k'a buru nin ye sérieux de ye dɛ i m'a ye n yɛrɛ kumakan jiginna u ye dingɛ sɛnɛ du kɔnɔ cɛ ye wari buru mɛ muso t'a dɔn wari buruna yɔrɔ kelen min miliyari 10 tile 2 dɔrɔn polisiw nana u ye cɛ minɛ u taara n'a ye un coup u y'a don kaso la ka tila k'a f'a ye k'i ye miliyari 10 de suɲɛ k'i kan ka san 10 kaso de kɛ Madu sɛgɛnna dɛ depuis Madu donna kaso la don o don sɔgɔma a muso bɛ taa bɔ a la Madu ye san 9 ani kalo 11 de kɛ kaso la. Don o don a muso bɛ taa bɔ a la. A bɔli tɔ tora kalo 1, Madu yɛrɛ bɛ nisɔndiya la kaso kɔnɔ k'ale bɛna kɛ milliardaire ye. O tile filanan a muso bɛ furali la, a ɲɛ bɛ dingɛ dɔ sɛnɛlen na du kɔnɔ. A ye dingɛ dayɛlɛ, a y'a sɔrɔ miliyari 10 b'a kɔnɔ. A ye miliyari 10 in ta, a ma miiri k'ale cɛ ye san 10, san 9 ɲɔgɔnna kɛ kaso la. Tellement cɛ ɲɛnafin b'a la, a taara miliyari 10 di polisiw ma k'u k'ale cɛ bila. Ko polisiw ko cɛ ma k'i ka kaso banna. Madu bɔra nisɔndiyalenba k'i muso nana ni miliyari 10 ye. Cɛ tellement Madu dimina ka dimi, a ye muso ta tigɛ ma dɔrɔn ka don sugu kɔnɔ ka taa bamuru kura kura san. Denmisɛnnin saya ka jugu. N'a ye muso minɛ k'i y'a mɛn a bɛ hinɛ, mais bilahi ni ne de tun ye Madu ye, ne tɛ muso in faga. Madu ye min kɛ, ne tun t'a kɛ. Ani muso in taara fo kungo kolon kɔnɔ k'a da siri, k'a sen siri, k'a bolo siri, k'a ɲɛ bɛɛ siri, k'a da farakuru sanfɛ, ka bamuru kɔrɔta k'a b'a faga dɔrɔn. A y'a miiri ko muso ni bonya ka kan, a y'a to yen. Muso a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye sa. Cɛ n ko Ala de y'aw bonya. Dɔrɔmɛ 100. 100 100 100 100. Karamɔgɔ nafa tɛ nin na, hali ka nin ka wari di nin ma. I y'a d'a ma, i b'a sara dɛ. Yame sampala ni be fega nye figa jagdata figa jagdata ni manya be pyata figa jala don figa gen safa figa chestapa suagi marki suagi marki ana luxi ana luxi ni disi gosi ni yɛrɛ tango de cɛya tagama seere dɔ bɛ tagama sini nka minnu ma si bɛ ka biriki parɔn bɛ kɔrɔ la hali bilen bɛ po papo la. Ya minɛ kun ne bɛ mɔgɔw fo de parce que a ma bali n na quoi. N'i ye ɲɔ turu ɲɔ de bɛ falen quoi. Mais i tɛ se ka ɲɔ turu ko tiga ka falen o la. Ne ye nin préparé depuis kunun. N ye don dɔ kɔlɔn de sɛnɛ, don dɔ minɔgɔ ye. Donc kɔlɔn sɛnɛtɔla an sɛgɛnna kosɛbɛ dɛ. Nka bi an bɛ ka ji min. N ko ni nisɔn ka di, n bɛ Ala fo. Nin bɔra Kayi ka koya la, nin kɛra Ala ko yɛrɛ de ye. Ka d'a kan Ala ko ko n'aw ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn k'ale yɛrɛ bɛ aw kɛrɛfɛ. Ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. N bɛ Kayika bɛɛ lajɛlen fo u ka kɛwale la n ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ bɔra dugu wɛrɛ, dɔ bɔra Burukina, a ko ye n tuse kojugu, dɔ bɔra dugu la n t'a tɔgɔ dɔn, Ala ye n seere ka na concert in kama. N tun b'o ye mɔgɔ wɛrɛw ka concert de la, o wale in nɛgɛ bɛ n minɛ, o curiosité bɔra ne la Kayi yan de. Donc Kayikaw foli da yɛrɛ tɛ ne bolo tuguni. Bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. Fuseni ye kurukutu de ye. Fuseni mun filɛ? Fuseni ye lili de ye.